Usmani Haidara Bangedo Oinyari Doi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبر شريف لا تي في لجبغو مالكونا مالكو كان فولين ولين من دو وي أو دتي أو من سولين شريف لا تي في لا واتي بلا جلينا بي أغا واجولي كنه أمي كو ديفوار دوغمي ميولي كو غايوا جميعة أنصار دين توني من سيغلي ربني دو غايواني ألاميني بلا جلينا لا دالا bele jeli mi faranyo ga wajulu kene bele si ka sani anfani an karamo a Sayyid Sharif Usman Madan Haidara alika bangeli nuso jali o yirale o hukum konnala nyinanta o bara bele jeli kera me kalo samba fla ani mugan woro konnala gainwa Côte d'Ivoire marala wajulu kene kan anga maba chama kumbe ani anga karamo ba chama bara nunu nundona ni anga tonyo moko ka folikan tanukan wale nyimandon kawni fe munu soro lolula anga je anga nyamada olufe ala ka nali kɛ hɛrɛ ye k'a kɛ kɛnɛya ye a karamɔgɔkɛ nɛn sabati k'a bɔra ka so k'a nana ka so k'a ye bisimila k'an bɛ ku an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'an faw fo k'an balakaw fo k'an denw fo k'an ka invitew fo an bɛ ala fo k'ala barikala ala min ka bi yira an na walayi an bɛ ala fo ka sirifikɛ fo fo yan fo bamɔni na n'a ka denbaya ala ka sija ni kɛnɛya d'a ma ala ka kisi a juguw tɔɔrɔ ma ala k'u se ban ala k'u fanga ban ala k'u baraka ban ala ka Mali kɔlɔsi ka Burukina kɔlɔsi ka Lajinɛ kɔlɔsi ka Côte d'Ivoire kɔlɔsi dangaden ninnu ala k'u se ban ala kana se dɔw ma fewu ala ka sababu ɲuman k'an ye ala k'an kunnadiya k'an fara kunnadiya jɔnw kan an b'ala fo ala ni ce wallahi dusumɛ an b'ala fo k'ala barikala an b'ala fo ka sirama ɲuman bɛɛ fo ka karamɔgɔ Haidara fo k'an ka ɲɛmɔgɔw fana fo ka karamɔgɔw fo ka sekretɛriw fo ka musomanw fo k'u ni ce k'ala k'u sara ka nabaga bɛɛ fo an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la awa Baninga université ala ka a sigi hɛrɛ la k'a wuli hɛrɛ la vraiment an bɛ nabaga cɛman ani musoman an bɛ bɛɛ lajɛlen fo min bɔra yɔrɔ jan min bɔra yɔrɔ sudon an bɛ bɛɛ lajɛlen fo awa dantɛ foli min na quoi parce que an nisɔndiyalenba de bɛ kɛnɛ nin kan dantɛ nisɔndiya min na i ma mɛn i jɔni kunnandi a fɔ i sababu ɲuman ala an bɛ sababu ɲuman an ka kɛnɛ de kan nin ye bi awa ka an kisi ka an tanga ka bɔ tasuma ni balako ni masibo bɛɛ lajɛlen ma banni de ka awa a ɲɛ ira an na bon an bɛɛ lajɛlen de tuguna o kɔ o cogo kelen de la donc vraiment an tɛ dan sɔrɔ a la quoi n'i ko nisɔndiyatɔ ma k'a ka tasuma fiyɛ n'a nuji ma faga daji b'a fa wa an b'o kɛnɛ de kan bi vraiment an ka karamɔgɔ cɛ in bɔra fɛnɛ awa Abidjan kana an sɔrɔ yan vraiment a bɔra a ka so a nana a ka so an y'a tɔgɔ mɛn depuis a ma se yan bi kɔni awa an bɛɛ sigilen bɛ ka ale de makɔnɔ awa a ka an tulo awa bo ŋɛɲɛw tigɛ ka bɔ ala ni bani mankutu ye an mago bɛ min na su na vraiment o de b'o ye a cɛman ni musoman m'u fola dante foli min na n'i ye kɛnɛ ɲali olu ka jɛse sabaliw an fana bɛ bɔ k'u to kɛnɛ kan vraiment an b'u fo dante foli kan ala ka sijan kɛnɛ ala k'o d'u ma o ka baara ala k'a ka arijinɛ sara ye ala ka hɛrɛ k'an n'u ye n'an bɔra an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ nisɔndiya kɛnɛ kan a Sayyid Sharif Madan Haidara le 12 mai 1955 le 12 mai 2026 san 7 ani san 1 an b'o kɛnɛ de kan vraiment o ɲɔgɔn caman ala t'an bolo mais ala t'an da ala k'o di an n'a ma ala ka hɛrɛ k'an n'a ye vraiment nisɔndiya min mana su na a dama tɛmɛla mɔgɔ ka anniversaire ka kɛ karamɔgɔ ka anniversaire ka kɛ mɔgɔ min bangeden nafa ɲa diɲɛ ye i ko n ye silamɛ ko n tɛ silamɛ ye o a ye nafa ɲa bɛɛ lajɛlen ye hali dabaw ye dɔ sɔrɔ a nafa la o bangeni ka ɲi ka fɛte an sɔrɔ o bolo donba mana kɛ ye ka tɛmɛ o da ye malidu ye n'o tɛ ni malidu tɛ ni y'an ka donba le ka tɛmɛ don bɛɛ kan ni ɲɔgɔn caman ala t'an fɛ ala k'a di an ma ala ka hɛrɛ kɛ n'aw ye mais an balakaw fo dandi foli min na ka tila k'an faw fo délégation an ma deli Alahu Taala fɛ nabagaw n'o y'an ka karamɔgɔ cɛ ye a n'a taama ɲɔgɔn ɲuman dila an ma hɛrɛ la ala ka baara kun cɛ hɛrɛ la k'aw ɲuman segin hɛrɛ la ala ka karamɔgɔ nɛn don a da an b'a deli ala fɛ nabagaw an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen
san caman ala k'o dan n'an karamɔgɔ ma an ka jɛn k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ. An b'a deli Alahu Taala fɛ Mali ka kalan bi an bɛɛ b'a kalama. An b'a deli ala fɛ ala k'a kɛ karamɔgɔ yɛrɛ kama ala ka Mali suma, ala ka bɛn don Mali kɔnɔ, ala ka kelenya don Mali kɔnɔ, ala ka hijabu biri karamɔgɔ n'a ka denbaya ani silamɛw bɛɛ kan, ala k'u bɛɛ kisi, ala k'u bɛɛ tanga. An b'a deli ala fɛ ni ɲɔgɔnna caman ala k'a jira an kɛnɛ na, ka kɛnɛ in k'a ma jurumuya fa ye. Karamɔgɔ sara t'an bolo, k'a sata ni anw musolakaw. N'i y'a ye bi an kɔni an kɛla diinɛ dɛmɛnaw ye, ka kɛ muso sabalilenw ye, ka tila k'an denw lamɔ ka ɲa. Walayi ala ni karamɔgɔ sababu, karamɔgɔ sara tɛ anw musow bolo. An bɛ karamɔgɔ fo su ani tile, an bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ ye, ala ka labanko ɲuman d'an n'a ma. An sigilen bɛ kɛnɛ kan yan bi, kɛnɛya b'an kan, bɛɛ sigilen bɛ sigilaw la ka sababuya kɛ dɔw le, tumana dɔ olu ka wulikalaw le kɛla sababu ye ka kɛnɛ ni ɲɛnamaya k'a sɔrɔ an sigilen bɛ. An bɛ foli di o cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen ma, ka dali Alahu Taala fɛ nin baara ninnu a sara k'a kɛ arijɛnɛ ye ala m'o kala. An karamɔgɔ a ka ko le ko min dogon tɛ mɔgɔ si la, bɛɛ lajɛlen kan k'a lɔ bi k'a fɔ bi ye lon ye lon min ma ka tunu an na fiyewu, k'a lɔ 12 mai ala ye cɛ dɔ di jiŋarɔtigɛ ma min ye mako ɲa, min dɔ la sigiyɔrɔ la jamana gbɛrɛw la ka se ka mɔgɔw la kana ka bila sira yɛrɛ ɲuman kan, an ka k'a fɔ o la. N'o o lon sera an ka wuli ka lɔ, o kun ye dɔrɔn bɛnkaw ka se k'a lɔ k'a fɔ ala ye mɔgɔ dɔ di an ma ka bɛn 12 mai ni ma, mɔgɔ min le a nafa ɲa jiŋa ye. An b'a deli Alahu Taala fɛ sijan ani kɛnɛya k'a da n'a ma ala m'o kala. Fɛn duguni b'a nɔfɛ ani sirama ɲuman bɛɛ lajɛlen ka labanko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kala. San ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo k'a fɛtiw yira an na kɛnɛya yɔrɔ ala m'o kala. O kɛ cila yɛrɛ kanu kosɔn n'an bɔra yen an bɛ foli di an ka karamɔgɔw ma, minnu nana an sɛgɛrɛ yan bi n'o y'an balimacɛ ye ka bɔ Abijan. Hakili la ko Sanogolo, Sanɔgɔ ko le kɔni kɛla la baara ye, an jaraw saga yɛrɛ t'an fa sango an nugu, n'o yɛlɛ kɛnɛ kan yan, alhamdulillah an ka bɛn a la. Ala ka si sabati, ala ka si kɛ nɛgɛbere ye, dun kana don a la kuma tɛ bagabaga ma. Karamɔgɔ foni kɔ an b'an ka karamɔgɔw fo, an ka karamɔgɔcɛba m'o min nana ka bɔ Abijan ka dan se, a nana hɛrɛ la ala ka ɲuman segin hɛrɛ la, ka taa kɔmɔgɔw ɲuman sɔrɔ, ala si ni kɛnɛyaw di. An b'an ka seyisɔn fo, ka fédération fo, ka CCSɔn fo, ka tila k'an ka muso ɲɛmɔgɔw fo, an bamuso Nawa Jalo, ka tila ka Abi Sangare fo, k'an bamuso Yayi fo, ka Sali Kɔnɛ fo, ka Awa Kɔnɛ fo, an'u ka ganganw bɛɛ, k'an yɛrɛ ka gangan fo n'o ye Bindu Kɔnɛ ye. Ala ka si ni kɛnɛyaw di, ala laɲiniw sabati, ala haminankow nɔgɔya, ala jigiw mafa. An bɛ tila ka foli ɲɛsin an ka baara labɛnbagaw ma, secrétaires ani ɔrɔngatɛw, olu minnu bɛ kɛnɛ ni labɛn, an bɛ tagama ka n'an sigi a labɛnni na, ni k'a ye i b'a fɔ ko mansin le k'a labɛn k'a sɔrɔ adamadenw nɔ le. Ni sanji ko k'a bɛ na a b'u ci, u tɛ décourager, u tɛ sɛgɛn, ni tile ko a bɛ bɔ a b'u jeni, u tɛ décourager, u fana tɛ sɛgɛn. Ni baaraba ninnu ala ka nafa d'a ma diɲɛ ani lahara. Fɛn min bɛ baara ni tiɲɛ bolo ala k'an kisa bɛɛ lajɛlen ma, ala ka dunuya hɛrɛ d'a ma, ka lahara hɛrɛ d'a ma, dunuya malo lahara malo ala k'an kisa ma. Mɔgɔ o mɔgɔ se a yɛrɛ sɔrɔ a cɛ ni muso la an bɛ foli s'a bɛɛ ma. Kuma caman t'a fɛ mɛ nisɔndiya le k'an bila fɔ an bɛ kuma le n'o tɛ mura le k'an sɛgɛn bi, mɛ a tɛ se ka ɲɛ bi fo n bɛ kuma kɛnɛ kan le. Parce que kɛnɛ ni a tigi yɛrɛ de y'an n'u ye bi n'o ye Sokura ye, parce que kɛrɛnkɛrɛnnena section y'a mariya ta k'a di Sokura ma. Bon tiɲɛ yɛrɛ la a diyara an ye, a bɛnna ma, fo an bɛ bɔ ka foli kɛ na b'a cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ye. 12 mai caman bɛ ala bolo, ala ka caman yira an na, ala ka yira an na ni si ye, ala ka yira an na ni kɛnɛkan ye. Bon an présidente a ye dugawu ɲini caman kɛ, bon a tɛ se ka ɲɛ f'an da bɛ s'a ma, waati korolen de bɛ an tɛna kuma jɛɲa. A ye dugawu ɲini kɛ section yɛrɛ fɛ, a ye enveloppe 14 de di. Gɛnwa karamɔgɔ
Ansaru karamɔgɔ bɛɛ ta enveloppe b'a la. A y'a ta section la, section ta se la a yɛrɛ bolokɔrɔ kusu la. Kɛrɛnkɛrɛnlen na a ye secrétaire ta kɛrɛnkɛrɛnlen na ko parce que karamɔgɔ Hayidara ko ka duwawu ɲini secrétaire fɛ. Ale tɛ se ka kɛ marraine ye fiyewu f'ale ye duwawu ɲini kɛrɛnkɛrɛnlen na secrétaire fɛ. A n'a la sotigi n'a la lu ye. Que ba k'a ɲin'a la sigida ye, k'a ɲin'a la association ye, k'a ɲini gaɲɛwa bɛɛ, k'a ɲini ansaru bɛɛ, k'a ɲini silamɛ ɲuman bɛɛ. O enveloppe filɛ nin ye, bilenmanba b'a kɔnɔ. An da tɛna s'a ma mais bilenman kɔni b'a kɔnɔ. O ye secrétaire ta ye. Je réponds au nom de Sako Bakari et à ce jour particulier, je viens à titre représentatif de Sanogo Basirima, qui est le parrain de cette nuit commémorative de la naissance de notre grande guide Assid Cherif Ousmane Madan Haïdara. Et à ce titre, il me charge de vouloir passer les différentes salutations à l'ensemble des membres de l'association Amsadine, plus précisément à travers la communauté musulmane de la région du Gor également. Il me charge également de préciser les salutations à l'ensemble de la fédération Amsadine du Gor à travers les différentes sections et les sous-sections, sans oublier les différents invités et les membres d'honneur à ce jour présents. Et c'est dans ce cadre et c'est avec cet plaisir que nous sommes ici présents à titre représentatif. Un message solennel et fort qu'il m'a chargé ici est de saluer le cheikh en présence ce soir pour le prêche principal qui est M. Sanogo. Nous lui souhaitons la bienvenue ce soir dans la région du Gor. Nos salutations vont également à l'endroit de celui qui nous a montré la voie authentique de l'islam réel de nos jours. Celui qui a revivifié l'islam authentique. Celui-là même qui nous a fait renaître de nos cendres sur la voie islamique, qui n'est nul autre que Assid Cherif Ousmane Madan Haïdara. Nous prions pour lui en ce jour mémoratif, et à travers la maisance ou encore à travers la bienfaisance de notre Seigneur, nous lui souhaitons une longue et heureuse vie. À ma foi, 12 mai 1955, 12 mai 2026. Ça fait 71 ans que Dieu nous a donné le oin de choisir Assid Cherif Ousmane Madan Haïdara. Là, il y en a un dernier, à me folie dit, on a invité au moins. Moi, je fais qu'un sur la même folie dit au moins. Parce que on a sympathisant B. A fait qu'un sur la même folie dit au moins. Au fait, à me folie dit, on a marainement. C'est notre première fois à me ni cérémonie de façon et on a marainement fait. À ma faux. À la caméra encore. Au fait, à me folie que dit fanani on a parema. Nous à Bassi. À ma kenesoro. Aye Amal Machebla, nous Sako qu'on représenté. Je pense que Abbas a été dignement et valablement représenté. Chers frères, merci beaucoup pour vos douces paroles. Que Dieu vous les rende au centuple. Car en Saroufo, la sécurité, depuis ce moment, au bien Baralaya, Amo faut tenter Folina. Car en Balakaoufo, Genwa Mousso, Kessrim Nambo Amadon. Ambe fole kenanga nyashi uma ka anfa fana ni fo ni aye muso fana jijake cheba dole biya amo fo. Alhamdulillahi rabbil alamin o bela jelen tebenen ko feka boy an karamo ustazul fadil ale blasrali belebele ka kenaka fe min sorala aga blasrali nununa anga je an wolu shiriya nyon fe ala ko la in shakartum kunna nyale ala barkada wallahi la azidannakum kabi an jidi aya fote jabaru an sigilen file kene minga
an nana kana ala de barikada an bi ala barikada kɛnɛ de kan kana ala fo ka barikada ka wale ɲuman dɔn fɛn dili la anw ma anw kun ma sigi n'a ye ko ala bɛ fɛn min di anw ma anw m'a ɲini ala fɛ ala y'a di anw ma k'a bɛn anw tile ma anw nana an sigi su in na de ka ala barikada karamɔgɔ ka anniversaire kɔrɔ ti fosi ye fo ka na ala barikada anniversaire yɛrɛ kɔrɔ ye ala barikadali de ye n'a bɔra nin kɔnɔ mɔgɔ mɔgɔ bolo n'i y'a bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ o y'i ka hakilina ye n'o tɛ anniversaire de ye ka ala barikada ala ye dɔ fara an si kan ala m'a dɔn ko n bɛ diɲɛ don minnu ye ala y'o don jira ne la ala n b'i fo la k'i barikada anniversaire kɔrɔ fila banna an nana an sigi ka ala fo k'a barikada de ala ye karamɔgɔ di anw ma n'o ye a seyidi sherifu usman madana haidara ok abdallah tulun jiri ni falen jiri tɛ kelen ye yiri min turula ka ji k'a kɔrɔ ani min falen n'a yɛrɛ ma ala fɛ kelen tɛ Haidara ye ala ka jiri turulen de ye maa ka ji ma k'a kɔrɔ a bɔra ala yɛrɛ de wɔrɔ a seyidi sherifu usman madana haidara ye ala ka mamuru ye n'i y'a bɔ o kɔnɔ k'i b'a bila minɛn o minɛn kɔnɔ i b'a ci n'i ye haidara bɔ mamuruya minɛn kɔnɔ k'a bila minɛn o minɛn kɔnɔ i b'a ci n'i ko dɔɔni a b'o kɔnɔ o tɛ haidara bi bɔ yɔrɔ min na a bangera yɔrɔ min na a bange dugu bɛɛ lajɛlen b'a kalama n'i ye segu fɔ mali dɔnni dugu de ye segu ye ala ye haidara bɔ yɔrɔ de la ka dɔnnibaw to yen ka balakadonnaw to yen ka nahutigiw to yen ka sɔrifu dɔnbagaw to yen ka loka dɔnbagaw to yen ala ye haidara bɔ olu cɛ la ala mako b'a la a ka na fɛn min fɔ jɔnw ye o sirilen tɛ nin si la t'a fɔ ko ne ala ko ta o ma siri nawu la a ma siri sɔrifu la bilahi a ma siri o la n'a kun sirila o la ala kira kun bi kalan kɛ fɔlɔ de ka sɔrɔ ka diinɛ wele da n'a kun sirila o la ala kira kun bi taa kalan de kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka wele da ala kun t'a kɛ ciden ye ngo ala ye ala kira de bunbunen to birifini na ko a k'o bɔ a la ka wuli k'ale ala ka diinɛ lase a ye magana kɔnɔ fɛn bɛɛ lajɛlen filɛ ala ɲagara ala kira de la n'i ye n ka diinɛ kalifa na nin bɛ se k'a lase a lase yɔrɔ ala ko kira de ma wuli i ka taa ne ala ka diinɛ lase ya ayyuhal muzammil ko fa anzir e cɛ min kelen bɛ ka birifini bunbu i yɛrɛ la mamadu waati dɔ sera sa birifini in bu i yɛrɛ la i ka wuli ka ne ala ka diinɛ lase ni ala mako jɔra joona abdala ko ala bɛ fɛ k'i bila a ka baara la ni ala mako jɔr'i la a t'i filɛ k'i nɔgɔlen don a t'i filɛ ko fini nɔgɔlen b'i la a t'i filɛ k'i ka surun ala t'i filɛ k'i ka ja n'ala mako b'i jɔ min na ala de b'i sugandi a b'i ta k'i bila a ka baara la o de la n'ala bi mɔgɔ sɔn a t'i filɛ n'ala bi nafolo di mɔgɔ ma a t'i filɛ k'i nɔgɔlen don n'ala bi maa sɔn den na a t'i filɛ k'i nɔgɔlen don n'ala bi mɔgɔ sɔn den na a t'a filɛ k'i ye fantan ye ala ka sɔnni bɛ ten de ni ala ko i ma ko hɔn ala b'a bɛɛ de d'i ma a n'a minɛ ni adamaden y'i sɔn ale b'a fɔ a yɛlɛma i k'an ka minɛn di yan ala depuis mɔgɔ sɔn k'a n'a minɛn bɛɛ d'i ma ala ye sirifikɛ min sɔn o de ye a seyidi sherifu usman madana haidara n bɔra ala kira la dɔnni bɛ dan yɔrɔ la n bɔra ala kira la dɔnni baju de bɛ du kɔnɔ minɛ mɔgɔw kana ɲinɛ nin de kɔ a bɛ fɔ ko jibirilayi jiginna kiraw kan jiginna nabi ɲumanw kan a ye ɲininkali kɛ jibirilayi ye jigin ko joli kɛ ala kira kan sɔlɔlahu alayhi wa sallam ko dɔnnibaw ko jigin ko 2024 dɔw ko jigin ko 124 bon jibirilayi bɛ jigini min kɛ a bɛ na ni wahayu de e ka dɔnnibaw ɲininka ba ye ko wahayu ye mun ye wahayu ye dɔnni de ye i tɛ min dɔn o de bɛ na f'i ye o de ye wahayu ye o jigin ko 2024 de kɛra ala kira kan ni ala kira tɛ a ma kɛ kira si kan o ma kɛ kira si kan
kira dɔw ta danna 30 ma dɔw ta danna 40 ma mɛlɛkɛ ka jigin ka a danna 30 dɔw ta ye 40 dɔw ta yɛrɛ danna 7 ma dɔw ta ye 10 ye nka kira ta 24 mɛlɛkɛ bi ta a bi na a bi ta a bi na a bi ta a bi na a bi ta a bi na Abdala dɔnni jiginna sirifila de nɔrɔ in b'o yɔrɔ de la bani awar ni kɛnɛ kan ko ye Seydina Ali de tun bɛ nin fɔ a tun bɛ jɔ minbar sanfɛ saluni qabla an tafaquduni wallahi Seydina Ali tun bɛ nin de fɔ n'a y'i jɔ minbaru kan wallahi a ko a ye ne Ali ɲininka yanni n bi ta ka bɔ aw cɛla ni ne taara don o don o don o ye dɔnni taalen ye Sanogo Mori bilahi bali ni n taara don o don dɔnni bɛ taa a b'a ɲini aw ta y'aw ɲɛna tuguni ni bani tɛ machine wallahi o de la karamɔgɔ ko a ye ne ɲininka Ala ka diinɛ na ne y'a bɛɛ dɔn mɔgɔw y'o kɛ i b'a fɔ balawu a ma fɔ k'a ye loga bɛɛ dɔn koyi karamɔgɔ m'o fɔ koyi a ma fɔ k'a ye sɔrɔfu bɛɛ dɔn a ma fɔ k'a ye nahu bɛɛ dɔn karamɔgɔ ko Ala ka diinɛ de ale y'o bɛɛ dɔn wa Ala ka diinɛ yɛrɛ bɛɛ dɔn man gon koyi bani ayo de fɔ sahaba dɔ delila ka na se Alakira ma sallallahu alaihi wasallam a ko n b'i fɛ i k'a fara ɲɔgɔn kan k'a jiya arakurusi diinɛ fara ɲɔgɔn kan i k'a jiya joona joona Alakira ye mun fɔ a ye a ko kul amantu suma astaqim a fɔ k'i dara Ala la i k'i tile ko a banna diinɛ bɛɛ bɛ bɛn ni ne ma dakun ɲɛ kelen kila y'a fara ɲɔgɔn kan k'a d'a ma o la anw ma tugu Ayidara kɔ bɔgɔ vɛri ta anw ɲɛna anw ɲɛ sirilen tɛ dɛ anw ye fɛn dɔ de yala anw tugura kɔ an ye danaya dɔ de yala anw tugura kɔ o de kosɔn ni Ala ye mɔgɔ min karamɔgɔ kɛ Ayidara ye Ala ka karamɔgɔ ko juru t'e la tuguni bani i ka juru ti Ala la i ko di bilahi Sanogo cɛ min b'a fɔ a b'i yala cɛ min ko aw ka nin kɛ a jogo b'a yɛrɛ la wallahi bani wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amilu soliyan wa qala innani minal muslimun jabaru Sanogo ni Ala yɛrɛ de kumakan in kuranɛ kɔnɔ wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wallahi Abdala Ala bɛ se kuma na wallahi i ko di Allahu akbar Ala ko jɔn bɛ yen jɔn de bɛ yen k'o dakɔnɔ kuma ka di ne Ala ye ka tɛmɛ mɔgɔ kan mɔgɔ min bi mɔgɔw wele ka na ne Ala ma o ye Ala ka mɔgɔ de ye o wallahi mɔgɔ min bi mɔgɔw wele ka na Ala ma Ala tɛ yen a tɛna kuma e fɛ a tɛna kuma ne fɛ Ala bi mɔgɔ dɔ de bila i ɲɔgɔnna dɔ o de bɛ kuma i fɛ wallahi jabaru o la mɔgɔ minnu bi Ala ya jɔyɔrɔ la dugukolo sanfɛ n'u b'a la ka Ala ka baara kɛ o de ye dɔnnibaga sɛbɛw ye o dɔnnibaga sɛbɛw n'i b'o ɲini bi Hayidara bɛ olu cɛ la n'a ma k'u fɔlɔ ye a tɛ k'u laban a se yidi Sherifu Usumani Madani Hayidara bani ni wulibali wallahi Ala y'a kɛ karunu laban ye dɔnnibaga tɛ taama dugukolo sanfɛ bi Hayidara ka makandalen k'i ta b'a bɔ wallahi a tɛ dugukolo kan bi an bɛ don min na i ko bi o tɛ yen wallahi masan y'o kɛ dɛ ni kɛnɛ kan ko ye Alakira ka fatuli bɛ na surunya waati min na n ko Alakira miirila a jɔyɔrɔ la wallahi kira ko Jibrilayi ma saya yɛrɛ tɛ dɛ sallallahu alaihi wasallam ni n taara jɔn bi na n kɔfɛ Muhamadu o de jɔyɔrɔ kɛra Alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam Ala ko Jibrilayi ma fɔ kira ye ko u ka nɔgɔn kojugu innama anta munzirun wa likulli qaumin hadi wallahi y'a fɔ ten Sanogo Muhamadu e ye bagabagali kɛ baga de e b'i ka mission kɛ i b'i ta mais Muhamadu b'i layidu kelen d'i ma i ka t'i da n'o ye kaburu kɔnɔ manto o manto bi na wallahi ne Ala n bi kandabaga d'o ma an ka diɲɛ laban kandabaga cɛ fila tɛ a Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara Bamadan de wallahi ale do fo ni bana maa dɔ bi bɔ a la o ti k'a ye Hayidara bɔra a la ka tila ka k'a ye a Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara Ala Abdala n b'i fɛ ka kuma kelen f'i ye n'i bi tugu dɔnnibaa kɔ i bi dɔnnibaa filɛ ka sɔrɔ ka tugu a kɔ i ko di dɔnnibaa min bɛ se k'i bɔ ko la diɲɛ na lahara a bɛ se k'i bɔ tugu o dɔnnibaa fasɔn kɔ n'o tɛ lahara jɔ don na dɔnnibaa dɔw bɛ yen u ka kalandenw ɲɛ ti da u kan u b'i boli i ko di lahara kɛnɛ kan bilahi i b'u ɲini ka dɛsɛ i ɲɛ ti da u kan ale ye min f'i ye a yɛrɛ y'a dɔn tiɲɛ tɛ a y'i bila sira min kan a y'a dɔn sira ɲɛnɛman tɛ wallahi jabaru jɛnɛya kɛ Ala b'a jurumu yafa Ala ka n'i ci lahara kɛnɛ kan Alakira yɛrɛ jɔlen bɛ yen e de bɛ taa ɲininka o ko jɔn y'a f'i ye ko ka jɛnɛya kɛ ko a jurumu b'i yafa ni seli ye ko n'i ye jɔko fila seli k'a jurumu b'i yafa dɔnnibaa caman t'i ye lahara jɔ don kɛnɛ kan dɛ Abdala ko an ka n'an sigi ko an ka dɔ fɔ Ba Madani den kan ni basi t'an den kan
ne yɛrɛ m'a dɔn n bɛna ta yɔrɔ jumɛn ka taa bila yɔrɔ jumɛn mais m'a dɔn n bɛ fɛ ka ko in ta yɔrɔ min na n bɛ taa bila yɔrɔ min na. i ye ko di lahabar bilahi bani wallahi a bɛ ten karamɔgɔ ka ɲɛnɛmaya a ka cɛkɔrɔba bolo a ka musokɔrɔba bolo abudala ala kelen bɛ ka kabako de bila fɛn ninnu kɔnɔ bilahi min de b'a subu a bɔra ka fɛn dɔw ɲɛfɔ sisan a ye dɔ bɔ n ka baara la quoi olu sɛbɛnnen min ne bolo a ye dɔ bɔ baara la n tɛna don o la tuguni fo n'i ye damadɔ ta o yɔrɔ. sanɔgɔ lahabar mɔgɔ kan ka tugu hayidara kɔ wallahi hayidara ye baara kɛ kojugu kɛnɛ kan ko don hayidara karamɔgɔ nuguman tɛ dɛ a ye ɲininkali kɛ hayidara ye mɔgɔ min lahiji volontairement a yɛrɛ bolola nafolo la ni karamɔgɔ ko k'i bɛ taa hiji la min bɛ bila i ka denbaya la karamɔgɔ yɛrɛ de b'o d'i ma wa karamɔgɔ ma deli ka cɛ si bila ka taa hiji la ka mɔgɔ dɔ ka juru tu i kan na ale b'a sara a ye bɛɛ ɲininka o la a ye bɛɛ ɲininka ni karamɔgɔ b'i bila ka taa hiji la juru min b'i la i ka ɲɛnamaya kɔnɔ a b'o de sara fɔlɔ ka tila ka wari dɔ d'i ma i b'a bila i ka denbaya la karamɔgɔ ka mɔgɔ hiji la a ka ca mɔgɔ 1000 ni kɔ ye lemuru tigɛlen don a ka yala k'a fɔ ko ne de y'a si san o san karamɔgɔ bi mɔgɔ min lahiji san o san a ka ca mɔgɔ 20 ye karamɔgɔ yɛrɛ agence tɛ dɛ ale yɛrɛ bi mɔgɔ min bila ka taa hiji kalanden tɛ karamɔgɔ kɛrɛfɛyɔrɔ la karamɔgɔ ma min bila ka taa hiji a ka kalandenw na a tɛ yen bilahi karamɔgɔ delila k'a fɔ cɛkɔrɔba dɔ ye a ko min n'i bila ka taa hiji i b'i labɛn i bɛ taa ɲinan taabaw la cɛkɔrɔba nisɔndiyara a y'a cɛkɔrɔba ɲɔgɔn dɔ bila ko n bɛ fɛ i ka taa karamɔgɔ barika da ayiwa u wulila o nana karamɔgɔ ko dɔ di a ko karisa de ko ma k'i ko k'ale k'a labɛn ko a bɛ taa ɲinan hiji la karamɔgɔ ko tɛ yan k'o diyara e ye yan fo e nan'o foli la ka na ne hayidara fo la wa karamɔgɔ k'i yɛrɛ k'i labɛn n b'i fara kan aw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ bani a y'a kɛ a bɛ fɔ nin de ma ko karamɔgɔ bilahi nka hiji biye bɛ na di alimami dɔw ma a ka ca biye 7 ye bilahi misiriwelila sen ti k'a la ale yɛrɛ bɛ a muso dɔgɔmusow n'a tɛnɛmuso a b'olu de bila ka taa hiji nka a bɛ na di misiri tɔgɔ la ninnu si ti ta alimami dɔw bɛ yen o hijira wahidu ni isnɛ ni salasa arba mais walayi u ka nayibu ma hiji fɔlɔ ala ma hiji 1 kɛ nka ale hijira fo siɲɛ 10 mɔgɔ man kan hayidara ni karamɔgɔ tɔw tɛ kelen ye dɛ a y'a to an ka hayidara yɛrɛ fɔ fɔlɔ mɔgɔw k'a dɔn cɛ in ye fɛn min ye bani awɔ kɛ sabu mɔgɔ bɛ se ka kɛ ko dɔ la i tɛ ko in yɛrɛ ɲɛdɔn hali bi a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ yɛrɛ fɔ n tɛ ye ni tiɲɛ awɔ kɛ o de la anw bɛ sigi anw bɛ kuma karamɔgɔ kan a kana kɛ mɔgɔ kɔnɔ ko publicité don non ala yɛrɛ tilala karamɔgɔ la ka ban anw t'a publicité kɛ dɛ anw bɛ fɛn dɔ de jɔrɔ lahara jɔ don na mɔgɔ dɔ de kana taa dalilu jɔ anw kan aw ye fɛn dɔ dɔn hayidara la anw m'o dɔn mun na aw ma sɔn k'o fɔ anw ye o de b'anw bila anw bɛ kuma kan n'o tɛ mɔgɔ b'anw bɔ nin nɔfɛ tuguni yan o kɔni kuma t'a la ayi mɔgɔ min ye wara ye o boli cogo ani min ma ye kelen tɛ o wallahi kelen tɛ bilahi mɔgɔ ka foyi tɛ anw bɔ nin na tuguni sa anw na san nin na ten sa wallahi sanɔgɔ a Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara bani awɔ kɛ a fɔ ko ba Madani ka dugawu jaabi wallahi bilahi sanɔgɔ ala ni ba Madani ma jɛ Hayidara la ba Madani ye Hayidara to ala de bolo bilahi ani ala ma jɛ ala quoi wallahi hakili ka taama n ka kuma nɔfɛ ne bɛ bamanankan de fɔli ye julakan tɛ dɛ n ko ala ni ba Madani ma jɛ Hayidara la a y'a di ala ma a y'i sen bɔ a la kɛra ten kabi ba Madani y'i bolo kɔrɔta don min na a ko ala n bɛ fɛ i ka denji an b'a bila i ka sira kan ala t'i jɔn lajarabi fo n'i kuma na ala mago bɛ adamaden da kɔnɔ kuma na sanɔgɔ cɛkɔrɔba ye layidu de ta a ka denko de gɛlɛyara Hayidara ye ala ta de ye o de la i tɛ se a la quoi ala ta don cɛkɔrɔba dɔ k'a den bɔ fɛn bɛɛ la k'a di ala ma ko a ka taa kalan kɛ
e k'i den bila o ka taa feere kɛ o ka kɛ jagokɛla ye o ka kɛ commerçant ba ye e den n'o den bɛ se ka kɛ yan ni jɛnna wari kɔ k'a ta bila ala bolo e y'i ta bila ka taa feere la aw ye kelen ye ala bolo wa bilayi aw tɛ kelen ye ala bolo hali k'a da ni Hayidara ka anniversaire sera e k'a filɛ bani ansaru bɛ joli min ta k'a di Nebasu ye joli hakɛ fɔ sisan wari bɛ joli sɔrɔ wa ne k'an joli bɔ k'a d'e ma wari b'a sɔrɔ wa nimaniya min bi adamaden bila e ka joli dɔ sama ka bɔ i yɛrɛ la ka taa di mɔgɔ ɲɔgɔn ma Abdala o y'a sɔrɔ nimaniya kɔlɔn seginna e yɛrɛ dusukun sanfɛ jɔn kɛra o sababu ye Seyidi Serifu Usumani Madana Hayidara ansaru n bɛna fɛn dɔ fɔ aw ye joliko la n bɛna fɛn dɔ fɔ aw ye joliko la a ye gɛrɛ kalanbagabaw la minnu ye tubabu kalan kɛ ka taa ɲɛfɛ ayiwa mɔgɔ joli donna mɔgɔ la Abdala i joli donna mɔgɔ la jogo min b'e la o de bɛ k'a tigi fana na i joli mana taa la e joli adamaden ye joli de ye n'i joli kɛra mɔgɔ i ma ye a bɛ fɔ ko mɔgɔ den y'i joli ya i joli donna mɔgɔ la aw minnu ye ansaru aw ye baya kɛ aw ka sanu walayi joli ninnu b'i bila dɔgɔtɔrɔso la a bɛ don kafiri la a bɛ don silamɛ la a bɛ don bolisɔnna na a bɛ don majusa la a bɛ don diɲɛ mɔgɔ bɛɛ la wa joli sera mɔgɔ ma bayakɛla joli sera mɔgɔ ma n kalenna ala la a tigi tɛ sa kunangoya la ne de y'o fɔ e ye su in na lemuru tigɛlen don a k'a t'i yɛlɛma ansaru a bɛ baara la wallahi a bɛ baara la a bɛ baara la aw kana ɲinɛ joli ko in aw kana kɛ bolo kɔfɛ fɛn dɛ bilayi joli sera mɔgɔ la i n'a tigi ye kelen ye a bɛɛ kɛra balima kelen a bɛɛ kɛra sinji kelen joli de b'a kɛ joli ka mɔgɔ dɔ ni so bɛ joli de b'a kɛ hali sisan a b'o bɔ a ma mɛn Seyida Ina Hayidara a bɛ ba Mada ni ka don min sigi ani baasi tan walayi u taara dɔgɔtɔrɔso la u taara sɔrɔ dɔ bɛ yen joli tɛ yen a kɛɲɛna a tora saya ni balo cɛ u bolila ka taa ja ansaru nana joli di kɛ u nana fɔ min kɛ ko anw ye ansaru de ye anw bɛ to ka joli di yan yɔrɔ la walayi o joli dɔ de taara ta ka muso den sauver bilayi k'a bɔ saya ni balo cɛ sisan jɔn b'i n'a fɔ Hayidara kɛ a dira ala ma de fa in y'a di ala ma de bilahi n'o ye ba Mada ni a ye Hayidara di ala ma de bilayi cɛkɔrɔba ka denko gɛlɛyara ayiwa gɛlɛyara kojugu cɛkɔrɔba ka denko de gɛlɛyara wallahi i y'a dɔn so nin ye a bɛ fɔ ko sigi tɛ maa sɔn ko n'a kɛbaga t'i bolo wala donc soyanfan ninnu fɛ i bɛ taa sɔrɔ den cɛman bɛ yen mako b'a la kuma dɔw la sɛnɛko ta fanfɛla la a b'i mɔgɔ dɛmɛ o de la Basitan Tarawele n'o ye Aba ye Abdala furulabato muso don ba kunkun Hayidara bi to ka Basitan ka baro bɔ ne ye yan'a bɛ yɛlɛma Mali la k'an to ɲɔgɔn kan a tun bɛ Basitan ka baro bɔ ne ye a ko sanu o mina kuma kelen f'i ye morikɛ ko kuma caman bi fɔ Basitan kan ko tiɲɛ yɛrɛ don k'olu tamanikaw b'a seereya ale ye Sirifi Madu den de ye ba kunkun Hayidara ye Sirifi Madu den de ye Basitan Tarawele Basitan de ye cɛlasigi in baara bɛɛ kɛ k'a ban wallahi ala y'a sɔn denmuso fɔlɔ min na o kɔ seginna o tun ye karamɔgɔ kɔrɔmuso ye o kɔ seginna a fitinin o kɔfɛ de karamɔgɔ nana yanni karamɔgɔ bɛ na san camanba de tɛmɛna cɛkɔrɔba b'i dama kasi ala la a nana se yɔrɔ dɔ la u ko cɛkɔrɔba y'a balima dɔ de den wele a ko ne ye layidu ta ni ala cɛ a ko n b'i fɛ ka den dɔ de di ala ma n bɛ jɔ n'a ka kalansara ye a ka se ka kɛ bɔda ye ne bolo lahara jɔ don na o don y'a sɔrɔ denkɛ ko bi cɛkɔrɔba la n bɛ fɛ k'a f'i ye Hayidara ye nangama ye e bɛna dɔn sisan kuma ninnu kɔnɔna na jabaru o man kan ayiwa o ko den min b'i bolo ale de bɛ sɛnɛ kɛ a b'i balo ni ne y'a d'i ma den wɛrɛ tɛ kɛ n kɛrɛfɛ ba Mada ni mɛnna a b'i denko kunpan na bilahi wallahi o la an bamuso fitinin a fɔ an mamamuso n'o ye karamɔgɔ Bantini ye Asan Famenta y'a dɔn ba Mada ni muso fila de tun b'a bolo Basitan tun ye muso fɔlɔ ye Asan Famenta o ye muso filanan ye u tun b'ale de wele ko Makɔrɔba Makɔrɔba tɔgɔma de y'ale ye ala tun y'o fana garisɛgɛ den na nka o fana fitinin sara o tun ye denkɛ o fitinin sara Hayidara nalen kɔfɛ sisan
ala sɔrɔla ka basi tan sɔn tuguni baro la n'o ye Hayidara balimamuso ye wallahi kɛra ten Hayidara bilala ka taa kalanyɔrɔ la a kɛra ten baro bi basi tan sen fɛ naam baro balimamuso dɔ fana bɛ yen nɔ n'o ye basi tan Tarawele basi tan Tarawele ale balimamuso dɔ bɛ yen ko Ya Tarawele o don balimaya ka gɛlɛ tin bi balimaya la i b'i yɛrɛ jɛ fɛn dɔ la i b'a di balima ma o don a tun bi ten o don ni bi tɛ kelen ye basi tan ye baro de bɔ a yɛrɛ bolo k'a di Ya Tarawele ma n'o ye a balimamuso ye i komi ala m'o garisɛgɛ den na k'ale y'o d'o ma o ka t'o ka baara kɛ ale yɛrɛ bɛ a cɛ ka baara kɛ a bi to ten dentanya la a b'a cɛ ka baara kɛ basi ta den cɛman o bi kalanyɔrɔ la den musoman o dilen bi a balimamuso ma ale yɛrɛ kelen cɛ mako bi jɔ den na k'a wele k'a bila ci min na ale de tun b'o kɛ a cɛ ye a bɛ tila ka cɛlasigi baara kɛ basi ta muso kelen o de la ni ne ye muso ye ka défi lancer a n'a cɛ cɛ i bi kojugu la e t'a dɔn i koji muso tɛ défi lancer n'i cɛ cɛ o bilahi ni yɔrɔ bara ci dɛ nka e cɛ k'a fɔ k'u ye k'a fɔ banaku wa i bɛ taa kɛnɛ ɲimi kɔfɛ non muso tɛ défi lancer n'i cɛ cɛ bilahi n'i ko i ka den sɛbɛ wolo n mako b'o de la dɛ ne ko i ka den sɛbɛ wolo muso kana défi lancer n'i cɛ cɛ bilahi muso b'i sɔn furu la i b'i sabali de i b'i sigi i b'i résultat kɔnɔ n'i ma cɛ tɔnɔ dun i na den tɔnɔ dun ni wulibali a y'aw ma jigin muso yɛrɛ ni cɛ tɛ se ka kɛɲɛ Abdala muso ni cɛ tɛ kelen ye i ko di wallahi kelen tɛ Allahu akbar muso a ye furu labato ala bi den sɛbɛw d'aw ma kosɛbɛ Hayidara dayɛlɛ ni Hayidara dajiga Hayidara ma kuma fila kɛra ten wallahi o de la Burama Jalo bɛ to k'a dɔnkuru da molodo janjo minnu bɛ f'i ye ziiri tɛ dɛ don tɛmɛna nka mɔgɔw nana sɔrɔ ko in sumayalen don sisan fo a bɛ ɲini ka kɛ kulonkɛ ye karamɔgɔ sɛgɛnna bilahi sɛgɛnna a bɔra janfaw la dabalijuguw kɛra a la pɔsɔniw kɛra a kɔnɔ jɔn nɔfɛ ala karamɔgɔ si da fɔra e ye sisan ko san 71 bon san 71 Abdala ne b'i ɲininka san 71 kɔnɔna na ala ko ta ala kira ko ta n'o tɛ n'i ye kuma wɛrɛ mɛn Hayidara da e k'o fɔ ne ye ala ko ta ala kira ko ta san 71 karamɔgɔ b'o de la ala ko ta ala kira ko ta kuma wɛrɛ foyi t'a da san 71 o de la kuma dɔ la n'i sigira ka karamɔgɔ filɛ a hinɛ b'i minɛ karamɔgɔ ye kuma min kɛ a ka ca a yɛrɛ si ma a kumana mun kosɔn mɔgɔw bɛ se ka diinɛ faamu bilahi n'o tɛ n'i ye karamɔgɔ kɛ mɔgɔ dɔ ye karamɔgɔ t'i balo wajulu la koyi n'i ye karamɔgɔ kun kɛ mɔgɔ dɔ ye a guwanna ko waati min na karamɔgɔ kun b'i sen bɛ nin fɛ la a b'i balo sabu ala ye dɔnni wɛrɛ d'a ma a bɛ se ka balo sira min kan karamɔgɔ k'a fɔ i n'a fɔ wajulu wari de ko karamɔgɔ bɛ balo la o tɛ Hayidara ye ala ye dɔnni kalifa a la a Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara Abdala n bɛ don n'i ye sisan karamɔgɔ yɛrɛ ka ɲɛnamaya kow kɔnɔna na n bɛna dɔ f'i y'a la sisan i b'a faamu su kelen tɛ tila bɔ san 71 o tɛ tile 71 dɛ san 71 a y'i bolo kɔrɔta karamɔgɔ bolo kɔrɔta la ka diinɛ weleda la fo ka n'a bila bi la cɛ ma sɔrɔ min ye karamɔgɔ bolo jigin fɔlɔ a ma jigin fɔlɔ o hali bi a bolo o bɛ sanfɛ cɛ ma jigin fɔlɔ n'o de ye cɛya ye awɔ kɛ sabu n'i da kɔnɔ kuma sabatilen tɛ k'i bi min fɔ i dalen t'a la ko a dalilu ta yɔrɔw t'i bolo a tɛ ku i la i b'a fɔ Mali kɔnɔ cɛw b'i bolo jigin nka a ye Mali ba fo ka diɲɛ bɛɛ minɛ karamɔgɔ bolo ma se ka jigin a Seyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara an b'a bangeli la en 1955 o ni bi cɛ a bɛ bɛn san 71 de ma cɛkɔrɔba ko n ye den in di ala ma den in taara ka taa don kalan na Saada Bulu Umaru Ture de fɛ Segu ye
mais karamɔgɔ ye kalan dɔ kɛ ba mama worofana bolo o ye lamɔ kala ye wallahi o ye lamɔ kala ye wallahi ba mama worofana karamɔgɔ ye kalan dɔ k'ale bolo karamɔgɔ taara ka taa di Segu Sadat fɛ kalan na wallahi a bɛ fɔ de k'a taara kalan kɛ n'o tɛ karamɔgɔ bɛ taa o y'a sɔrɔ a ye dɔ dɔn a bɛ fɔ de k'a taara kalan na mɔgɔw bɛ se k'a faamu hakili bɛ don yɔrɔ sɔrɔ a la voilà karamɔgɔ taara kalan daminɛ sabu cɛkɔrɔba ko ɲ'i di Ala ma Bamadan yɛrɛ kun tɛ sɔn ka karamɔgɔ ci ten ko sabula mun na ale y'a di Ala ma n'ale y'a ci a bɛ n'a fɔ ale ye fɛn min di Ala ma ale ma jɛ a kɔ k'a kun tɛ sɔn ka ci a kun t'a bila hali baara la k'a ko ne ye di Ala de ma ne mako tɛ jɔ e la quoi n y'i di Ala ma taa bilahi karamɔgɔ ma fa ko diabo i n'a fɔ den min kɛ a fa kɛrɛfɛ cogo min na ka fa diabo karamɔgɔ wallahi karamɔgɔ ma fa diabo a ma fa diabo quoi den min fa diabo cogo min na karamɔgɔ m'o kɛ wallahi a kɛ kala yɔrɔ de la Grati jati wallahi mais cɛkɔrɔba ka bana de gɛlɛyalen wele bila la a bancinin de i jija ka mɔgɔ dɔ ci a ma ko a ka na ko cɛkɔrɔba bɛ état min na nin ye ko a man ɲi o fɔra min kɛ sisan karamɔgɔ denna de ka na voilà karamɔgɔ denna ka na o la lafiya da nana don cɛkɔrɔba y'i kunkɔrɔta ka karamɔgɔ jɔlen y'a kunna a ko mun ye se a ko e nana mun na a ko kalan de bila la wa sabu ni congé tun dira karamɔgɔ tun bɛ na karamɔgɔ ko ayi ko congé ma bila a ko i b'i kɔsegi i bɛ taa kalanyɔrɔ la ni sara k'i to yan maa yafa i ma wallahi a y'a fa ye jabaru cɛkɔrɔba n'a den filɛ u b'a la ka kumaw di ɲɔgɔn ma cogo min na o don tile kama karamɔgɔ si bɛ san 18 dɔw ko san 21 nka i y'a ye tariku bɛ na a minɛna yɔrɔ min na nin kuma fila de b'a la wallahi karamɔgɔ taara mais i y'a dɔn den tatɔ la ni ɲɛji bɛ taa fa yɛrɛ min ko k'a ka taa o ni ɲɛji dalen don saya bana dilan kan baw bɛ munumunu na u tɛ se ka fosi fɔ sabu olu ye cɛlabatolaw ye ni cɛkɔrɔba y'a bila yɔrɔ min na olu bɛɛ b'a kɔ n'o tɛ den tatɔ olu yɛrɛ ye ɲɛji bɔ fa n'a den de faratɔ filɛ ɲɔgɔn na ten bani akbar karati Haidara ni Bamadan ma ɲɔgɔn ye o de kɔfɛ a welele o de la ko a kana ko bana gɛlɛyara a bɛ na cɛkɔrɔba ni bin na akbar jabaru mɔgɔ man kan bon Abdallah nin de ye diɲɛnatigɛ ye diɲɛ sigilen bɛ nin de kan wayi i ko di o de la Ala ye alakira lajarabi fasaya la ka tila k'a lajarabi basaya la wallahi Ala b'a kɛ kuma dɔ la ka mɔgɔ kalan diɲɛnatigɛ kɔnɔ kosɛbɛ wallahi karamɔgɔ ma lamɔ yɔrɔ wɛrɛ la dɛ karamɔgɔ lamɔ n'a fa n'a ba de bolo ka k'i n'a fɔ a bilala ka taa lamɔ mɔgɔ dɔ fɛ kalan kɔni sera k'a taara n'o tɛ karamɔgɔ ma lamɔ mɔgɔ si bolo a lamɔ n'a fa n'a ba de bolo jabaru i sigi bɛ kuma in faamu kojugu karamɔgɔ b'i wele ko cɛkɔrɔba ni binna nin karamɔgɔ kɔ seginna ka na karamɔgɔ nana ayiwa a nana sɔrɔ Ala kun kan ka min kɛ Ala y'o kɛ wala wallahi nka Abdallah cɛkɔrɔba kun ye funanseri de ye kojugu a kun ye dɔnnibagaw kanu wallahi funanseri don a kun ye dɔnnibagaw kanu wallahi Ala fana kun ye sɔrɔ ja Bamadan na kosɛbɛ parce que Bamadan a kun bi fɛlɛ kɛ a y'o kɛ akbar Bamadan ye sɛnɛ kɛ wa a ye jago kɛ n'i bi baara ɲini k'a fɔ Bamadan na a ti bɔ nin baara saba kɔnɔ bon jɛgɛmɔ in ye nanjɛgɛ minɛ ye quoi n'i sigira jida la ni dugu jɛra bɛɛ bɛ taa jɔni fili ka nanjɛgɛ minɛ n'o tɛ k'a fɔ a balolo la a ma balo la n'a y'a sɔrɔ i bɛ kuma fɔ kojugu bon Abdallah cɛkɔrɔba n'a den farala nin cogo de la o de la n'i ye karamɔgɔ ka maanaw ta k'a filɛ a b'i hakili jigin jɔn na Alakira sallallahu alayhi wa sallam Muhamadu mun de la Alakira n'a ba bi fara ɲɔgɔn na don min na a kɛra a bɔ kɔ dingɛ de la a kɛra ten wallahi Alakira ba ye kuma den kelen dɔrɔn de fɔ Alakira ye ka segin a ka dakuru ɲɛ 3 a ni bitɔ a ko a denkɛ ma ko kunna rajulan wala a ko Muhamadu ko kɛ cɛ ye wallahi Muhamadu kɛ cɛ ye kɔrɔ bi kuma na o
ala kira ba y'a dɔn ko muso tɛ o a y'a dɔn n ye cɛ den de wolo mais munna ko ko a ka kɛ cɛ ye cɛ jɔlen b'a kunna k'o kɛ cɛ ye tuguni kɔrɔ de bɛ kuma na cɛya ma nɔgɔn de cɛya ma nɔgɔn ni denkɛnin nana k'i kɛra cɛ i b'i sigi a kan don dɔ du kungo bɛ siri la don dɔ i na muso furu i ni muso balo k'i denw balo don dɔ i na jɔ ni du ye kaba bɛ fɔ denkɛnin kɛra cɛ ye ka ban dɔrɔn kungo b'a kan ko kɛ cɛ ye ko caman bɛ cɛya kɔnɔ o de la n'ala yɛrɛ b'i fɛ ka ɲɛtaga di mɔgɔ min ma a b'i mansa dɔ la kelen minɛ i la ka sɔrɔ e yɛrɛ ma kɛ mɔgɔ ye fɔlɔ n'o kɛra i bɛ wuli ka jɔ de kɛ e bɛ cɛsiri kɛ i kana kɛ fadenw sago ye Seyidi Sherifu Usman Madani Haidara karamɔgɔ ye kalan kɛ nin kalan cogo de la karamɔgɔ commencera a ye wajulu daminɛ mɔgɔw wulila ko a ma kalan a ma kalan o de la ni karamɔgɔ tun b'i kuma a bɛ dalu de fɔ a bɛ ni kitabu in kɔnɔ n ko o de ye karamɔgɔ caman kɛ kitabutigi ye o y'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ tɛ kitabu tɔgɔ dɔn yɛrɛ karamɔgɔ de tun b'a fɔ Bukari ko ta Muslimu ko ta Ibnu Maja ko ta karamɔgɔ dɔw bɛ yen u b'u ka ɲɛnamaya kɛ u ma deli ka kitabu mɛn n ko dɔw donna kitabu feere la Hayidara kosɔn kitabu tɔgɔ k'a dɔn ka taa kɛ kitabu feerela ye walayi Hayidara ka wajulukɛla ye mɔgɔ dɔw kɛ kitabu feerela ye kitabu tɔgɔ kama kɛ n'a ye kitabu min tɔgɔ fɔ u tun b'a sɛbɛn o y'a sɔrɔ dɔnnibaa tɛ kitabu tɔgɔ fɔ i tun bɛ n'i sigi dɔnni kuma na dɔrɔn k'a kunfɛ fɔ ka taa dalu t'i bolo Hayidara de nana n'a ko n ko a b'a fɔ a bɛ nin yɔrɔ la n'a ye kuranɛ fɔ a b'a fɔ a bɛ nin aya la n'a ye alakira ka kuma min fɔ a b'a fɔ a bɛ musilimu kɔnɔ Hayidara de nana n'o ye dɔnni na i b'ale ladege a la de anw tɛ kunfɛ kuma kɛ tugun sa walayi anw tɛ kunfɛ kuma kɛ tugun Abudala an t'a kɛ tugun walayi o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen gatotigiw olu kɛra gatotigiw bannen kɔfɛ bɛɛ lajɛlen wulila ni i fari bɔ ɲɔgɔn na ka sanga ni an fa ni an karamɔgɔ ale ka bangeli nisɔndiyali yirali ye fɛn min sɔrɔla olu la an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ Joyeux anniversaire. En anglais. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Haidara. Happy birthday to you. Angela. Alaye Shidima. Tamere. Plus fort. dugu jɛlen jelidiba kɛra Gaɲwa dɔgɔtɔrɔso la min kɛra Jamiyatu Ansardini tɔndenw fɛ nisɔndiyakan ani tanunikan minnu sɔrɔla jelidin kɛnɛ kan an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɔlɔ ka Gaɲwa Ansaru fo ka cɛ n'a muso ka denmisɛn bɛɛ lajɛlen fo waleɲuman dɔn ka Hayidara fana fo parce que i ka ye an fɛ so kɔnɔ bi muso caman bɛ ŋunu b'a cɛkɔrɔ bi Hayidara le y'a sababu ye bon anw bɛ jeunesse min na bi ka se k'an ka jeunesse fana ɲan bolo Hayidara fana kɛla sababu ye n'o tɛ an bɛ se ka ko caman kɛ maa y'o bɛɛ to Ala kama Ala ni karamɔgɔ sababuya kosɔn ka ɲini Ala fɛ Ala ka sija kalifa ma a n'a ka denbaya parce que mɔgɔ bɛ se ka ɲɛ i ka denbaya bɛ se ka tiɲɛ n bolo ka Hayidara denw fɔ Hayidara yɛrɛ ye ka ɲini Ala fɛ Ala ka sa caman jira an na a si sa 71 an b'o de laɲina ka ɲini Ala fɛ a ka sa 100 Ala ka mɛn ɲɛfɛ Ala ka kan jigi diɲɛ ani lahara ko n bɛɛ lajɛlen kun alijinɛ ko ye yarabi lahara jɔ don Ala k'an fara Hayidara ka taa alijinɛ kɔnɔ an yɛrɛ bɛ siran libu min Ala ka dɔn an cɛ Ala ka Ala yɛrɛ bonya sɔrɔ hali minnu fana nana ni invitation la an fɛ yan an bɛ Ala deli baara Ala ka ɲɛ bolo a bɛ siran libu min Ala ka dɔn an cɛ Ala ka san yɛrɛ kɔrɔ Ala ka n'an balo diɲɛ na Ala ka n'an balo lahara Ala ko ka Ala yɛrɛ kosɔn kira na somɔgɔw kama sɔli ala nabi c'était d'apprécier bon alhamdulillah o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ Ansardini siège de kɔnɔ nin ye bi sɔgɔma in na bon alhamdulillah n'o ye an karamɔgɔ ka bangeni o anniversaire ye an bɛ o de la an ka siège kɔnɔ yan n'o ye jolidi ye dɔgɔtɔrɔw nana an fɛ yan bi sɔgɔma in na an bɛ jolidi la bon jolidi min fana don san o san
an karamɔgɔ ka anniversaire an bɛ joliw di fi sabililayi ala yɛrɛ jali kama ka taa banabaatɔw furakɛ mawuludu fana an bɛ joli di kalo fila o kalo fila a kalo sabanan fana an bɛ joli fana di dɔgɔtɔrɔw ma ka taa banabaatɔw furakɛ n'a ye bon alhamdulilayi maa minnu kɛra sababu ye k'o sinji o kɛra an karamɔgɔ usumani sɛri madani hayidara ye a bɛ ka diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen la an bɛ sar'u fɛ sanga ni waati bɛɛ an b'a kɛ an bilala o la jɛni y'an kala o la an karamɔgɔ de y'an kala n'o ye hayidara ye an bɛ ala fo an b'a barika da bon ale ka bange ni o anniversaire waajuli kɛra sura bon bi sɔgɔmɛ na an bɛ sɛsi yɛrɛ kɔnɔ an bɛ joli di de la yan cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen b'a la vraiment an bɛ hayidara fo an bɛ dugawu k'a ye maa min kɛra ka nin ko yɛrɛ sababu an bɛ gaɲɛwa kɔnɔ ya bɛ o y'an ka fédération ye fédération section sous section olu de farala ɲɔgɔn kan ka nin de sinji gaɲɛwa kɔnɔ ya wa san o san gaɲɛwa kelen tɛ koyi diɲɛ yɔrɔ bɛɛ a bɛ k'a yɔrɔ bɛɛ hali tu kɔnɔna a bɛ k'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen la vraiment an bɛ mɔgɔw fo banabaatɔ ala ka kɛnɛya kɛ olu ye yarabi ala ka lafiya di olu ma an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo an b'an ka karamɔgɔw fo su ani tile sanga ani waati bɛɛ lajɛlen la an bɛ foli k'u ye tɔn in ala k'a dɛmɛ tɔn in ala ka barika don a la tɔn ala ka barika don a la minnu b'a cɛsiri yarabi ala ka cɛsiri di ani bɛɛ lajɛlen ma a baara bɛ kɛ ni nafolo min yarabi ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye kira yɛrɛ bonya kosɔn bidon bonya barika sallallahu wasallam balimakɛ foli bɛ n bolo k'a d'aw ma o de bɛ nin ye ayiwa karamɔgɔ ka anniversaire kun kan ni se b'an ye an bɛ misi 4 an b'a da dɔw bɛ misi 20 faga dɔw bɛ saga 40 faga dɔw bɛ ɲaamɛ 10 faga ala barika la ka bɔ lɔgɔden da la jurabugu la sisan jurabugu an b'a la fo k'ala barika la k'a laban ko ɲuman lɔ an nisɔndiyalenba le bi jolijiyɔrɔ la yan ka bɛn karamɔgɔ san 71 ma ala ka camanba bila an si kɔnɔ ala ka san wɛrɛ yira an na ala ka san yɛrɛ caya ala ka karamɔgɔ kana a n'a ka denbaya ala k'an bɛɛ kana sijan ni kɛnɛya labanko ɲuman ala k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma yakɛto b'a la sɔli ala rasul walayi jolidi nin ka d'an ye fo ka taga tɛmɛ jolidi nin filɛ nin a bɛ mɔgɔ joli saniya a b'i kɛnɛya a ka d'an yɛrɛ yɛrɛ an bɛ tila tuguni ka mɔgɔ wɛrɛ ni sauver o ye ko ba le ye an karamɔgɔ k'a fɔ an ɲɛna cogo min o la an b'o taama sira le kan n'an ma dɔ fara kan an tɛ fɛn bɔ a la an b'a ɲini ala fɛ ala ka camanba k'an ɲɛna kiraba kanu kosɔn bilon barika kama sɔli ala rasuli an baden Sherifila TV lajɛbagaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔ o ye aw de tɛ aw minnu sɔgɔlen ni Sherifila TV la wagati bɛɛ lajɛlen na ni tun y'an ye Gayiwa an fa ni an karamɔgɔ a Seyidu Sherif Usumani Madani Hayidara ale ka anniversaire hukumu kɔnɔna la san 71 sɔrɔli o nisɔndiya yiralen ni tun y'an ye o kɛnɛ an b'a ɲini Ala subahana wa taala fɛ duwawu minnu donna ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ kumakan sanuman minnu fɔra ala k'an kɛ jɔn kunnandi ka kumakan ninnu waleya baara ninnu tɛ taa musakaw kɔ a musakaw bɔra yɔrɔ minnu na ala k'a ɲɔgɔnna caman bila a nɔ la k'a ɲini ala fɛ sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'o di an fa ni an karamɔgɔ ma san 71 caman bɛ ala bolo ala k'o fara a si kan k'a ɲini ala fɛ an ka jamana n'o ye maliba ye cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ ala k'o don jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ala kun y'an ka garisɛ don min na o de ye nin an b'a fɔ ala ka waati wɛrɛ yira an na salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuh shukran lakum Money high.